waga kutuba jelen do jeleya day nabila yusuf telmanga adama dew na udesara ga sira nyuma taw ya ku de awuru mashima ko slamate chen slamate chen ngoro muslime na figi slamate chapuru chaw slamate radicaliser les mun be jamana kono nuni abdou nyang mi nyona o slamate radicaliser les nous sans père al netou fait ne dani réseau sans fait slamate nous neta chiffé quel était ne be mi fait ne tout chiffé parce que ne ba do slamate ne ba do kawabiya se do mama be olidi ka suna se fait be olidi jelate la adama de jie kono et tu sais qu'à Foko ou qu'on est Islam et des tailles et des woulois et taille Malia et tate Mali ne tate sans pérenne non on met glomi ou de diarane gomi nyami nga du dono et regette glomi ne mate ga du gono ka glomi et ko diago ya gono ka c'est ton problème ne ka fait mandé temaka diga fait mandé temaka au télé bon malien diala ne tu sais que bon malien diala mais radicaliser les mounbe et réseau sans fait kafir radicaliser le nous na ku yere ke sunna fait on fait be non do rebe ne do ka vidéo era la mais maintenant la parce que nga bi vidéo be jaya doni wa fenchama bi hali mi ta do fo Côte d'Ivoire gabo ala ka barika do Libanais la awo ala ka barika do Libanais la ma ye shidi Libanais ma ala ka shidi Libanais ma metla kana yenno e ma famu ni chei ne nga nuere ni memi ni vidéo memi ni vidéo voilà ni vidéo ni. Il a dit c'est très grave. Courtoubi est terrorisé. Courtoubi est carrément il y a à trois fois. Peut-être qu'il y a des Courtoubi trois fois. Peut-être il y a une heure mais une heure il y a dame à la fois moi je pense que Courtoubi balula fois fatou ama berita malikama ama busanta malikama ama marfata malikama donc mogom ni marfata malikama mogom ni berita malikama ni bibina na jora la fuku malion uludia bon era kumala ego ko kurutibi te fengawe ko kurutibi ma berita malikama kurutibi berita malikama bere juguba awo kurutibi berita malikama parce que kurutibi kitabu de sebe o kitabu qur'an tede kitabu ay kitabu do sebe o kitabu kafiri de mun ma baraka no kitabu di kurutubi ne reta kabe ala kan dan fana be dina kula ma deliga ni to ni ma ko kurutubi adon jade kata fa kebta chen do kurutubi no fa ko ga boga ya fa yinu sans pere kurutubi malien de ya abda ya fa yinu kurutubi fa muna kurutubi malien de ya haydara te klinga ni ya pour ga ma boga fa ko mo boga haydara do haydara mo chama do sora se islam ala ya buya be nyono buya uta buya fane nga badina buya ko so bo chama do islamala digo be Algérie digo fana batenira ama mo chama do islamala sans père on boli valeur do am aidara valeur do ka digo valeur do ka buya valeur do ko li valeur do ka teme kurtibi ga sans père ne be kurtibi do ne te kurtubi do ne te kurtibi do kabi ala kanda ne be mi do ala kira abana ala kira sallallahu alaihi wasallam abana haidara digu buyi abana mais sans père kurtubi o fana jume iba sugu bere me malago kurtubi wa ko ga boga ya fayini ne agila ngo mali karamo do gundo ko fe ne mala mo boga video ke ne tara la ja kurtubi o arabu do sans père mo be ya fayini arabu fe te mo be ya fayini arabu fe fo atla gujo ka keleke arabu no fe mali gono ko kurtubi quoi ko kurtubi ko karamo sans père ni karamo do kunte yanfala la kurtubi ko karamo ga be jamana ne tar ko jamana nga abo yemen de wa be magande wa borom ne tawro do a karamo do sans père ni mali karamo do o be klinga idara nu fanu baninia o be klinga digo nu fanu baninia o be klinga buye nu fanu baninia o ma bo goli de fa sans père ko kurtubi de fa ko kurtubi ko de sans père na me ne te kurtubi do abi ala kan dan ni fana chien fo le ko men quoi ko kur ala ma chi dinya kono kurtubi de ayere chaire ala ma mi chi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana kira sallallahu alaihi wasallam o de kira ga chidi mais kurtubi sans père aga na tanaga ko o de na ko kurtubi ko de na ni bulutige ja kira ma mo bulutige pour ka kurtubi mo bulutige
ko kurtubi ko de nana ni mɔgɔ faga ye kira ma fa pour bon ne nga video kɛ a wagabiya kafiri denmisɛnnin dɔw bɛna don ne ka fɛngɛ la i ɲɛmɔ dinɛ ko la e bɛ dinɛ fɔ ne ɲɛna i bɛ dinɛ ko ɲɛfɔ ne i bɛ dinɛ ko ɲɛfɔ ne ɲɛna sans père e de ta ye dinɛ ya e ye dinɛ sama ka jigin dugukolo sanfɛ silamɛya i y'a sama ka jigin e t'a dɔn wa i ta ye silamɛya ye wa u bɛna i ka inbox la ka na manamanakaw ni fɛnw sɛbɛn wa maa tɛ banni kɛ ka tɛmɛ wagabiya denmisɛnninw kan u bɛ banni kɛ maa si t'a kɛ i m'a faamu i ka dinɛ bato ne kɛra fɛn o fɛn yanni k'a fɔ ko wa i bɛ sa n'i sara i bɛ don i kaburu kɔnɔ ni ne sara kana jɔ ne kan n'i sara ne tɛ jɔ i kan est ce que diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn faransi yan jufuw bɛ yan silamɛw bɛ yan bamananw bɛ yan mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan mɛ u ma se ka bɛɛ mara bɛɛ ni bɛɛ tɛ ɲɔgɔn kan ni min ka di i bɛ t'o sira de fɛ i bɛ t'o sira de fɛ o kunkolo sufɛ kun y'a mun ye ni e tɛ nin ye e tɛ silamɛ ye ni e tɛ nin ye e tɛ silamɛ ye an bɛ taa diɲɛ fan jumɛn fɛ an bɛ taa diɲɛ côté jumɛn fɛ diɲɛ sɛnɛ don état min na donc cogoya dɔ bɛ wagabiya n b'a fɔ ko wagabiya bɛɛ dɛ ne bɛ wagabiya yɔrɔ dɔn dɛ mɛ wagabiya minnu bɛ réseau sanfɛ wagabiyaw parce que n t'a fɔ minnu tɛ réseau sanfɛ olu tɛ réseau sanfɛ wagabiyaw n'an b'aw jogo changer diɲɛ kɔnɔ min b'aw bolo sans père kitabu min b'aw bolo kuranɛ tɛ dɛ kitabu modèle min b'aw bolo kurutubi ka kitabu dɔ b'aw bolo n'an m'a kitabu changer aw ni diɲɛ mɔgɔ si tɛ bɛn diɲɛ avancera dɛ diɲɛ avancera maaw bɛ kunun quoi aw ni diɲɛ mɔgɔ si tɛ bɛn a y'o kitabu changer quoi a y'o kitabu changer sinon ne yɛrɛ ye wagabiya de suna 100% sans père ne tɛ wagabiya de ne m'o dogo mɔgɔ la o ne ye wagabiya de suna 100% mais ne tɛ radicaliser len de i sen minɛ i bolo minɛ burumisi don nin si tɛ maa kɛ silamɛ sans père ne y'a fɔ n ko burumisi donna tɛ don ne ka du kɔnɔ ne fɛ yen n'i ye burumisi don i tɛ don parce que o tɛ silamɛ o si tɛ silamɛ silamɛya bɛ dusukun de la i dusukun i yɛrɛ jogo a banna quoi mais ka taa burumisi don ka gan don hali funteni mali funteni ka jugu cogo min na sans père dɔw bɛ taa burumisi don sen u bolo bɛɛ la ka sɔrɔ ka na k'i bɛ i tɛ don ne ka so kɔnɔ dɛ i bɛ dan ye de boisson dɔɔni min fɔlɔ i m'a faamu donc a b'aw jogo de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ quoi ani aw bɛ taabolo min kan aw b'o changer dɔɔni ni diɲɛ yɛlɛmana pour que aw tɛ se ka yɛlɛma aw b'aw banban depuis 1800 kow kan ko wa ko o bɛ utiliser o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ yɛlɛmana pour que ala ko ten ko diini kunu waliya diini bɛɛ n'i ka diinɛ ala yɛrɛ ko ten ne ko kɛ n'i ko ten k'i bɛ kɛlɛ kɛ ala nɔfɛ sa o tɛ la i tigɛra ala la dɛ maa bɛ se ka ala ka kɛlɛ kɛ ala de m'a fɔ k'ale de ye ni don a na k'an bɛɛ bɛ tila ka taa ale sɔrɔ yan o kɛlɛ kun diɲɛ so sigi la yan e dun b'a dɔn an bɛɛ bɛ wagati min de la min ta ye tiɲɛ ye min ta tɛ tiɲɛ ye n'an taara lahara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o y'o bannen ye n'an taara lahara dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ o y'o bannen ye yanni a kana ɲɔgɔn kunkolo sufɛ diɲɛlatigɛ la yan nɔ k'a fɔ ko ala ko ten e bɛ se ka ala ka kɛlɛ kɛ maa si tɛ se ka ala ka kɛlɛ kɛ personne mɔgɔ si donc ɲana ka taa i ka diinɛ bato e yɛrɛ b'a dɔn n'i bɛ miiri sini la i seli ala ye min fɔ ko k'o to o sera i ka mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ min bɛ gulɔ min a to a k'a ka gulɔ min min ye goritigɛni a to a k'a ka goritigɛniya kɛ n'a ta ka goritigɛniya kɛ i ka du kɔnɔ ka ban min ye guinée ye n'a ta kɛ i ka dilan sanfɛ où est le problème a b'a kɛ i ka dilan sanfɛ yan o to o ka tɛmɛ n'a sen fila ye kana kungo foyi ɲini ka s'i yɛrɛ ma o to yen quoi i m'a faamuya voilà wa ni min fana siyɛna ka gulɔ min dabila ka na don silamɛya la maaw fana man kan tɛ ka t'olu ka kokɔrɔw ta ka na n'u ye maa minnu réglera i n'a fɔ anw ɲɔgɔnnaw aw minnu ye walijuw ni fɛngɛw ye bi maa si kana taa anw ka kokɔrɔ ta ka na n'a ye parce que dɔ bɛ to la u bɛ taa ne ka kokɔrɔ dɔ ta n'i taara ne ka kokɔrɔ ta o ye kungo de y'i bolo o tɛna foyi bɔ ne la o tɛna fɛn fara ne kan i n'a fɔ u bɛ taa min kɛ talibi kun ye rapɛri talibi kun ye rapɛri kɛ talibi ma rapɛra bila k'a b'a ɲɛsin diinɛ ma ko si tɛ mɔgɔ la bi yan o ye le problème talibi kun ye talibi y'o dogo mɔgɔ la ou mɔgɔ t'a dɔn dɔ tun t'a dɔn ko talibi ye rapɛri o ma se ka taa talibi ka rapɛri fɛngɛw ta ka na ni min bɛ silamɛya kɛ o ka kɛ ni min t'a kɛ o k'a to yen silamɛya ye lakika ye mais fɛn min fana bɛ kurutubi ka mɔgɔ ninnu bolo kurutubi mantonw parce que ninnu dɔw tɛ kira mantonw ye dɛ ninnu ye kurutubi mantonw de ye kurutubi mantonw fɛn mun b'olu bolo san pɛrɛnna ni sisan ta bɛ taa quoi a ye t'a fɔ kurutubi ka n t'a dɔn kurutubi bɛ bɔ diɲɛ jamana o jamana ne t'a ka jamana dɔn ne taara bɔ yɔrɔ min na ne tɛ fɛ ka yɔrɔ ɲini yɛrɛ ne bɛ maa min ka jamana dɔn kira sallallahu alaihi wasallam a banna mais kurutubi ma ci aw ma ni kurutubi kun cira aw ma ala tun b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a ye kurutubi ci a mantow ma mais ala ko de ko n ye kira ci mamadu mantow ma kira de cira aw ma sallallahu alaihi wasallam sans pɛrɛ ni kurutubi cira aw ma n'a taara o yɛlɛma dɔ ka taa kitabu dɔ sɛbɛn ka na ka taa dɔw ko ten ko Égypte k'a bɛ bɔ voilà Égypte ko bɛ bɔ Égypte Firawuna yɛrɛ ka jamana ko bɛ bɔ Égypte quoi ko kurutubi bɛ bɔ Égypte ko kurutubi bɛ bɔ Égypte quoi hali aw ni kɛmɛtiw filɛ ɲɔgɔn na kɛmɛti minnu b'a faamu olu b'a dɔn silamɛya ye tiɲɛ ye olu b'a dɔn silamɛya ye tiɲɛ mais n'i taara olu y'a ta kɛ bɛɛ n'i tagabolo de don mais e y'a mɛn kɛmɛti jumɛn da kɔnɔ ko ala ko de tɛ tiɲɛ sinon kɛmɛti minnu y'a faamu olu b'a dɔn silamɛya fana ye tiɲɛ
Kemeti mu fana b'a dɔn ka bamanan ye cɛ parce que yanni silamɛya ka na o fana ka bamanan kun bɛ yen ɔ chrétien yɛrɛ b'a dɔn chrétien ko chrétien ka kɔrɔ ni silamɛya ye o tɛ tiɲɛ juifuya ka kɔrɔ ni silamɛya ye o tɛ tiɲɛ ɔ mais sisan radicaliselen minnu bɛ réseau in sanfɛ yan ko fɔ kira y'a kɛ cogo min na kan ka kɛ ten sans pérenne maa si kira ye min kɛ ala m'o mɔgɔ da dugukolo sanfɛ min bɛ se k'o kɛ kira ye min kɛ quoi wa kira ye min kɛ anw m'a ye dɛ a fɔra kuran an taara fɛn min na o ye kuranɛ de sinon mɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ min ye kira ye i m'a faamu an bɛɛ ye rumeur de mɛ bon aw minnu bɛ kɛlɛ la aw jɔ ye kurutubi ye aw ɲɛ la ka taa aw jɔ ye kurutubi ye ko kurutubi ye papier dɔ sɛbɛn o papier sɛbɛnna wagati jumɛn kurutubi y'o sɛbɛn wagati jumɛn jɔn ye kurutubi y'a ɲɛkisɛ la maa si ma kurutubi ye donc an wara na mɔgɔw da don kuma la quoi i m'a faamu ko cɛ ka taa yafa ɲini kurutubi fɛ kurutubi ko kurutubi ma cɛ kalan sans père a ma cɛ fa kalan a ma ba kalan a bɛ yafa ɲini kurutubi fɛ mun na kurutubi bɛ bɔ Égypte nin bɛ bɔ Mali la olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bref an ka tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ don dɔɔni an bɛ don dɔɔni e ala an bɛ don dɔɔni n'an bɔra an b'an banba an yɛrɛ ka jamana kan n'o y'an ka jamana ye n'o ye Mali ye tubabuw ka janfa kɔfɛ tubabuw ka ɲamadenya kɔfɛ ani tubabuw ka hasidenya kɔfɛ mais ala ko tiɲɛ africains européens américains olu bɛɛ y'a dɔn ko malien population ko jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ Afrique kɔnɔ min kunkolo ka ɲi n'u ta ye ayi olu bɛɛ y'o dɔn Mali population wallahi communication min ye Rwanda ci 94 c'est-à-dire faux information min ye Rwanda ci a bɛɛ ni ala ni kira cɛ o faux information c'est-à-dire o ɲɔgɔnna million de kɛra Mali la mais a ma se ka Mali ci sinon faux information radio kelen o de ye Rwanda ci mais tubabu ka radio so dɛsɛra Mali la ka Côte d'Ivoire radio so dɛsɛ Mali la ka Côte d'Ivoire télé privé dɛsɛ Mali la ka Mali yɛrɛ ta dɛsɛ Mali la k'u ka vidéoman sara ka tila k'u ka journaliste sara minnu b'a publier minnu ka dɛsɛ Mali la tubabu yɛrɛ t'a dɔn mun fɔ bilen tubabu y'a don bɛɛ kunkolo la ko Bamakɔ bɛna minɛ ka don i n'a fɔ u ka jɔ minnu bɛ yen minnu dalen don u dala kan na hali bi ko Bamakɔ bɛna minɛ ko Jarisu ni Bamakɔ yɛrɛ tɔ tɛ tɛmɛ 15 km kan Kati Bamakɔ o ye 17 km ye fɔlɔ ko Jarisu ni Bamakɔ tɛ tɛmɛ 15 km kan donc Kati ni Bamakɔ dun ye 17 km ye o kɔrɔ ko tubabu ye nkalontigɛladen ye fɔlɔ hali ni Jarisu bɛ Bamakɔ an b'u faga ye bon malien bɛɛ nana faamu k'a dɔn ko tubabu filɛ nin ko ninnu y'an jugu ye malien bɛɛ de y'o faamu cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kan malien bɛɛ y'o faamu n'u y'a fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn o taara fɔ ko tubabu ko ninnu y'an jugu de malien bɛɛ y'a faamu tubabu ye marifa wari minnu ci ka fɛn minnu ci u yɛrɛ diminenba u nana complot kura jumɛn kɛ sisan u yɛrɛ bɛ taa publier français ou ministre de la quoi ministre de la défense ou ministre de l'affaires étrangères de quoi ou ministre de la comme service de renseignement ɲɛmɔgɔ directeur o yɛrɛ bɛ taa publier k'ale bɛ Asimu fo kosɛbɛ dɛ k'ale bɛ Asimu fo ko parce que ko terroriste ma se ka Bamakɔ minɛ a b'o kun dɔn pour que malien dɔw fana k'a fɔ ko n'i ye tubabu ye ka Asimu fo dɔrɔn ko c'est que ko ni Asimu bɛ jɛ la quoi nin bɛɛ y'o communication modèle ye mais an b'olu ka fɛn bɛɛ dɔn olu ye ɲuman fɔ an tigɛlen don la u ye juguman fɔ an tigɛlen don la u ye nin milliard baden labɔ ka di Jarisu ma pour que u ka se ka Mali bin kala ali kuranɛ la o ma se u ye milliard baden labɔ ka di Jarisu ma ka marifa d'u ma ka moto d'u ma ka taa maa dɔw ta hali ka bɔ Nigériaw ni Tchad la ka na u nana ni maa dɔw ye ka bɔ Tchad ka bɔ Nigériaw ni fɛnw la ka taa mɔgɔw san na o ma se ka mɔgɔw recruter hali Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire a bɛɛ ni ala ni kira cɛ u ye maaw recruter yen nɔ pour que u ka se a y'a lamɛn Ivoirien jeune dɔw yɛrɛ b'a fɔ a y'a lamɛn an k'a lamɛn quoi a y'a lamɛn a y'a lamɛn a ye n lamɛn. Bon, lui, il n'a jamais attrapé. Et puis il me demande si moi j'ai peur d'attraper. Il dit non, j'ai pas peur. Voilà, j'ai pas peur, mais en fait là, c'est pas mon domaine. Il dit ok. Donc c'est dans ça, moi, puis on a commencé à causer. Un jour, il m'a dit que non, d'envoyer mon numéro, il va en fait dépôt venir. J'ai envoyé le numéro, et il m'a fait le dépôt. Bon, j'avais l'impression qu'il y a quelqu'un qui veut m'acheter en fait. C'est dans ça. Il m'a dit que non, il veut que moi, puis on se voit réellement pour qu'on puisse bien causer. Parce qu'il veut même aider quoi. Il dit ok, il n'y a pas de souci. Il m'avait donné une date. Bon, ce jour-là, moi, je n'ai pas le temps. Donc moi, je lui ai dit que ok, dimanche est bon. Comme dimanche, moi, je suis à la maison, non, dimanche est bon, on va se croiser, puis on va causer.
il me dit ok, que moi, qu'il faut pas moi venir dans sa commune. Que lui, il est à Gonzac, il ne sait pas vers quel côté là. Que donc, lui va venir chez nous, dans ma commune, à Boubou ici. Là, comme ça, on va poser. Il dit ok, il n'y a pas de souci. Donc, on s'est donné rendez-vous aujourd'hui à 11h, on s'est vu, il est venu. On était en haut de Paris Baguette. Bon, on était là posé. Il me dit vraiment, lui, il aime ma cam, il aime ma compétence. Mais que vraiment, lui, il veut que moi, je travaille avec eux. C'est devenu beaucoup maintenant. Il dit, eux, comment? Il dit, on commence à dire, c'est parce que je les travaille. Il dit, non. Vraiment, lui, il a besoin de 11 personnes encore pour moi, 6 mois. Si moi, je peux chercher 11 personnes qui ont la même caractère et puis la même compétence que moi, on va travailler. Il dit, ok, mais c'est que je les travaille. Il dit, eux, ce sont les djihadistes. Il m'a dit ça clairement. Que eux sont les djihadistes. Que lui, c'est que moi, je fais franco-arabe. Voilà. Mais c'est pas, il a su ça comme quoi. Il dit, eux sont djihadistes. Que donc, eux cherchent les gens comme moi pour intégrer leur groupe pour qu'on puisse travailler ensemble. Si les djihadistes, il dit, mon cœur s'est coupé un coup. Il dit, mais, il est devenu djihadiste. Pour attaquer, genre, pour attaquer qui? Il dit, non, c'est pas pour attaquer la Côte d'Ivoire, mais moi de donner mon OK pour soit d'appeler les 11 personnes que eux m'ont dit là. Moi de chercher 11 personnes pour même 6 mois. Voilà, si mon OK est validé là, eux vont me montrer comment opérer. Et puis, eux nous proposent 7 millions. Pour que nous, on prend maison à quelque part là-bas. Tu vois, on peut se cacher un peu quoi. Pour qu'il ne faut pas, les yeux des gens vont être trop finis. Donc, ils nous proposent 7 millions. Si moi j'accepte d'envoyer 11 personnes pour même 6 mois. 6 mois, ça fait 12 personnes. Donc, lui, il nous donne 7 millions. 7 millions là, ça là. Mais c'est le début, ça n'a rien à voir quand on partit opérer encore là. C'est qui eux vont nous récompenser. Il dit, ah, djihadiste. Il dit, mais monsieur, parce que moi-même, j'ai voulu savoir d'abord même là, c'est quel pays eux va attaquer. Donc, moi, je l'ai demandé encore. Il dit, mais lui, si on devient djihadiste maintenant, on va attaquer où? C'est quel pays on va attaquer? Il dit, non, lui, il ne va pas me dire le nom du pays d'abord. Parce qu'ils sont djihadistes, ils font parler de l'islam. Voilà, il ne va pas me dire le nom du pays, mais moi, d'accepter d'abord d'intégrer le groupe. Et puis de chercher 11 personnes qui ont le même caractère que moi, comme une gamme que moi. Parce que comme moi, je suis un peu... Moi, en tout cas, de nature, voilà, ici quelqu'un, non, il n'est pas peur. Hein. Non, ça, même ceux qui me connaissent. Voilà. Il s'agit ici quelqu'un comme ça, de nature. Il m'en faut des filles. Donc, on dirait que le mot a vu faire à moi. Il dit, moi, chercher 11 personnes qui me suivent. Il dit, moi, vraiment, il ne peut pas faire ça. Il dit, je suis désolé. Il dit, il peut pas devenir djihadiste pour aller attaquer, pour aller tuer des gens. Donc si c'est ça que tu dis, tu as dit là, mais je suis désolé. Il dit, on était là pour parler, le cas levé les pieds du banque. Il dit, il a levé les pieds du banque là, il a ouvert ça, il m'a montré le jus de banque là, ça arrivait 7 millions. Il dit, si moi j'accepte, ça c'est le début d'abord. Il nous propose 7 millions, on partit prendre maison, tout, moi, et puis maintenant là, ils vont nous montrer comment opérer. Ils vont nous envoyer, comment dire, dans le coin de lutte, c'est-à-dire au terrain. Il dit non, moi, il ne peut pas faire ça. Mais il me dit, moi, d'aller bien réfléchir. Parce que c'est ça là, que ça peut changer ma vie. Que moi, d'aller bien réfléchir. Et puis, il veut mettre ça, genre, dans l'affaire de Dieu. Il dit non, moi, je fais franco-arabe, que moi, je connais que ce qu'eux font là, bon, ça cause de Dieu. Il m'a dit, est-ce que dans le Coran, Dieu a dit que non, il faut tuer quelqu'un pour que non, il devienne musulman forcé? Il ne faut pas les terroriser. Quelqu'un. C'est pas que dans le Coran. Donc, moi, puis lui, on a eu à poser un peu. Pour vraiment, quand tu les vois, tu ne sais même pas que ceux-là, ce sont les djihadistes. Quand il dit, ils sont en Côte d'Ivoire, il dit, il est avec Gonzac, il ne sait pas avec quel côté là. Donc, j'ai fait appel ici à les autorités de la Côte d'Ivoire. Les djihadistes sont en Côte d'Ivoire. Ce n'est pas pour attaquer la Côte d'Ivoire, mais ils sont à recruter les jeunes en Côte d'Ivoire pour aller mener leur combat. Il ne sait pas si c'est où. Il ne sait pas. Voilà. Il ne m'a pas dit le nom du pays. Ah ouais, bora, oh yala me. Côte d'Ivoire de guerre ou à terrain au boulot. Wari min bora, milliard min bora, ole b'u bolo. U tɛ taa ekɔlidenw kama dɛ parce que olu b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ mais a tant que e ye kuranɛ dɔnni kalan ne ko bisimila u bɛ taa don i kunkolo la ko ala ko kɛlɛ don i bɛ kuranɛ kalan de la o de kama ne y'a fɔ aw ye n ko togodala kuranɛ kalan ninnu n'a duguma kalan ninnu ko ka a bɛɛ ka jɔ u k'a dabila jamana in kɔnɔ quoi u bɛ taa don le kunkolo la k'olu san o de kama kɔsa na mɔgɔ baden bɔra Côte d'Ivoire Mali y'a bɛɛ faga u tɔ man ca u tɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ 150 kan a bɛɛ ni Ala cɛ tellement u ye renfort min wuli Côte d'Ivoire wa nin filɛ ka nin a ka histoire min fɔ tan ni jihadistes sera a ma tan bon jihadiste
kun fɔlɔ minnu taara minnu bɔra Côte d'Ivoire ka don Mali kɔnɔna la minnu bɔra Côte d'Ivoire ka don Mali kɔnɔna la bon ni mun b'o élément dɔw la mais ale ma sɔn dɛ ale ye baw ka 7 millions na parce que o de dira ne m'a f'i ɲɛna parce que les vrais djihadistes minnu bɛ Mali la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Mali o bɛɛ neutraliser sisan u bɛ taa maa kuraw de ɲini jamana wɛrɛw kan ka na Côte d'Ivoire Benin ninnu ka t'u ta ka na wa e nana hali n'i ye 20 millions d'i ma e hakili la ko 20 millions ko o 20 millions i ni sɔngɔ de fili bolo tan wa n'i nana n'a y'a sɔrɔ e bɛ Côte d'Ivoire e ye Ivoirien de u ye ta Côte d'Ivoire u b'a dɔn u tɛna ne ye Côte d'Ivoire u t'e bila fɔ Mauritanie frontière de la aw bɛ don in fɛ hali ne ko k'e bɛ échapper e tɛ se ka échapper hali ne nimisara k'i bɛ fɛ ka segin kɔ e tɛ se ka segin kɔ u b'i faga yen nɔ quoi i ni sɔngɔ de b'i bolo u b'i faga yen jihadistes tɛ bandiw de dilannen don mais u bɛna don ni silamɛya tɔgɔ de ye Mali kɔnɔ ka jɔn ka mɔgɔ jumɛn ka idée lafasa n'o ye Faransi ye wagati min na n'u ye se sɔrɔ jamana min kan sisan k'o ci k'o kɛ tubabuw sago ye sisan tubabuw yɛrɛ bɛ tila k'u bɛɛ éliminer kelen kelen k'u bɔ yen o de kama i bɛ maliyɛn den barika bannen dɔw ye maliyɛn den journaliste lankolon den dɔw i b'o ni sigilen maliyɛn denw yɛrɛ bɛ taa jamana wɛrɛ la ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka Mali o de kama n ye journaliste dɔ ye Ala ka barika don nin na quoi Ala ka barika don nin journaliste nin na nin ye maliyɛn den halala ye dɛ nin y'a fa n'a ba den nin ye maliyɛn den an ka nin lamɛn quoi. En prenant la parole pour la première fois que je ne représente pas le gouvernement du Mali. Je ne parle pas au nom du gouvernement du Mali. Ce que je dis ici engage ma personne en tant que Malien. Et en cela, je défends ce pays depuis 1990 en tant que syndicaliste estudiantin qui a bravé la rue pour venir. En 2012, j'étais présent à mon initiative sur les plateaux de télé pour défendre le Mali. Et je n'aurais jamais imaginé qu'en 2025, je me retrouverais face à des inconnus, des pires inconnus, qui essayent avec la violence, avec un verbe outrancier, de martyrer ce pays-là. J'aime le Mali et je respecte les Maliens. J'aime le Mali, j'aime tous les Mali. Et je pense que franchement, je pense que franchement, il faut mettre de l'eau dans votre eau, s'il n'y a pas de bissap ici, et mettre Balassi à Châteauroux. Des inconnus qui ne peuvent même pas réunir leur famille viennent revendiquer la paternité gouvernementale d'un pays en guerre. Nous sommes en guerre, c'est sérieux au Mali. Nous sommes en guerre depuis 2012. Et le Mali est en guerre. On doit savoir que nous avions à nous battre pour récupérer l'État, pour sauver des vies humaines. 22 millions de Maliens sont aujourd'hui unanimes. On parle d'une même voix, un peuple, un but, une foi. Ce n'est pas de la même voix, ce n'est pas un jeu. C'est pas un jeu d'enfant. C'est sérieux quand on parle de l'État. C'est sérieux quand on parle d'une patrie. C'est sérieux quand on parle des vies des hommes et des femmes. On ne peut pas l'instrumentaliser. Pour quelle fin? Parce que vous aviez parlé de ce ministre des Affaires des Maliens de l'extérieur. Je l'ai croisé sur des plateaux ici. Il a un jour dit, ministre, moi je suis toujours à ma place pour défendre le pays et défendre le Mali. Si vous voulez accéder à la magistrature suprême, ce n'est pas à l'extérieur. Si vous voulez gouverner un jour le pays, si vous voulez diriger les Maliens, ce n'est pas comme ça qu'il faut se comporter. Ce n'est pas en salissant tout le Mali, en insultant le peuple, ce n'est pas en jetant de l'anathème sur les populations maliennes que vous y arrivez. Mon Malien de halala ou de bi. Mamunu ka jamana kanu ka sɔrɔ ko jamana bɛ cogo min na aw de f'u ɲɛna n'a bɛ fɛ ka jamana mara aw tɛ taa sigi jamana wɛrɛ kan aw ka jamana dénigré o ale bɛ ka Mali défendre depuis 90 ale tɛ gouvernement tɛ yen ale ye min ka porte-parole a tɛ mɔgɔ ka ciden ye mais a ka jamana kanu quoi mais a y'u laver k'u ko k'u jɛ ka situluba minnu la dangadenw sigilen don hali u ma se ka kuma c'est pour cela terroriste minnu donna Mali kɔnɔ olu na n'u échouera olu échoué aw yɛrɛ tubabuw ye min kɛ Etienne Fakaba maa barika bannen maa nagasilen Etienne Fakaba ni terroriste échoué n'ale taara manamanakan caman fɔ tubabuw ka journaliste ko olu na kunu yɛrɛ wa kuna seli de ko mais Etienne Fakaba taara yɔrɔ dɔ journaliste ko mais k'ale ma min faamu ko Buba Fane Kadiatou Fofana ani Jɔ ani Maliki Konate ko leur propre pays tubabu journaliste muso de b'a nin fɔ tan k'u yɛrɛ ka pays ko leur propre pays k'u b'o n'o dénigrer quoi o de kama ni mɔgɔ national tellement que tubabu t'u fɛ tubabu b'a dɔn ko traite don quoi ko Buba Fane Kadiatou ani Maliki Konate k'u yɛrɛ ka pays k'u b'o dénigrer k'olu ma se k'o faamu quoi
fɛn bɛɛ ni ala cɛ tellement que dangadenw don diɲɛ kɔnɔ tellement que barikabaniw don diɲɛ kɔnɔ u yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ ɲɛfɔ tubabu ka plateau min kan ko tubabu de filɛ ka nin f'u ye k'u yɛrɛ ka parce que a bonyana tubabu kunkolo ma quoi parce que tubabu ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ka don sans père n'o jadisi bɛ tubabu bolo hali o jadisi tɛ tubabu bolo minnu bɛ se ka Mali ta quoi o t'u bolo quoi minnu bɛ se ka Bamakɔ ta o tɛ yen quoi aw m'a faamu hali bi jadisi tɛ tubabu bolo min bɛ se ka Bamakɔ ta a fɛn o fɛn bɛna an b'u bɛɛ faga a fɛn o fɛn bɛna an b'u bɛɛ faga sinon Mali kɛlɛ banna mɛnna Mali kɛlɛ banna mɛnna fɛn min ye EFELA ko ye rebelle aw ni Mali kɛlɛ banna mɛnna mais u taara jadisiw de ta ka na diyagoya k'u kiiri k'u ladon Mali kɔnɔ nin fana ye jumɛn a y'a putain de merde a y'a tapoter quoi a y'a tapoter sinon u ye fɛn dɔ bila a bɛ tigɛ sisan nɔ ne ma fɔ a y'a tapoter o jadisi tɛ o anw tilar'o la mɛnna c'est pour cela anw ka sanfɛla kɛ depuis an ka sanfɛla kɛra ta ye tubabu yɛrɛ u yɛrɛ bɔra u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ko ayi ko non k'u tɛ se ka Mali minɛ mais maliyɛn den nagasilen barikabannen denw ani maliyɛn den nagasilen minnu kunna ka go minnu kɛlen don k'u faso janfa ka fɛn bɛɛ hali Mali musow y'u jɔ jamana nin o de ye ne dabala ban an balimamuso dɔ banna o don na Ala ka hinɛ a la u y'a lajɔ k'a faga ko parce que k'a ka sɔrɔ a bɛ sɔrɔsiw ka fini don a bɛ sɔrɔsiw ka publicité kɛ a faso quoi o min ye muso ye o taara a bɛ fɔ o de ma ko u yɛrɛ k'a fɔ ten ko seedi su ni maa bɛ kisi lahara o de bɛ kisi ni o ma don arijinɛ kɔnɔ maa tɛ don arijinɛ kɔnɔ parce que o fagara a faso de a ma min a ma bɔ k'a faso ka d'a ye a faso ka d'a ye a fagara a faso de aw kafiridenw n'aw sara aw bɛ kɛ cogo di depuis diɲɛ in kɔnɔ a fɔla a tɛ tɔw la diɲɛ kɔnɔ sanko lahara maa si m'a faso janfa tile kelen k'i m'a nimisa kɛ o tɛ se ka kɛ quoi maa o maa y'i faso janfa n kalila ali kuranɛ la i b'a nimisa kelen kɛ diɲɛ sosigi la o tɛ kɔrɔbɔ yɛrɛ i m'a faamuya kira yɛrɛ ko tɛ k'a ye wuli a ye jahadu kɛ aw faso kira y'o de fɔ dɛ i faso dugukolo minɛ u y'o de minɛ ko minnu y'u ba silamɛya ma kafiridenw y'o kuma ta yan ko minnu y'u ba silamɛya ma ko kira ko ka jahadu kɛ ali jahadu fɔra territoire ko de la ni mɔgɔ nana bi ka k'i fa dugukolo minɛ la ko ka jahadu kɛ ka kɛlɛ kɛ jahadu tɛ dɔwɛrɛ ka kɛlɛ kɛ i ka dugukolo parce que bɛɛ ka dugukolo y'i ka dugukolo de ko k'a ye kɛlɛ k'aw ka dugukolo récupérer mais kira m'a fɔ diɲɛ mɔgɔ si a ye taa maaw kɛlɛ aw ka silamɛya sigi a jamana kan u nana o yɛlɛma anw bolo kitabu kɔnɔ k'o yɛlɛma anw bolo k'o baptiser anw bolo k'o yɛlɛma anw bolo ko kira ko de ko silamɛya kafiri a ma silamɛya foyi fɔ aw k'aw ka dugukolo de k'aw ka dugukolo minɛ mais an balimamuso sara o don na a sara faso de ye quoi o de ye silamɛ ye n'i ko ko silamɛ jamana faso kanubaga de ye silamɛ n'a y'i diya i turu i kana da i turu i tɛ nka k'i bobara yɛrɛ kɛ sanfɛ k'i kunna jigin sans pɛrɛ ni ŋaniya ka jugu i faso ma i ye kafiriden de ye n'i ka jugu i faso ma ni maa o maa ye min faso kanu kana da seli ma dɛ i seli fo ka san kalila alikuranɛ la i ye kafiri de ye kafiri ye maa ye maa min y'a faso labila diɲɛ kɔnɔ o de ye kafiri fɔlɔfɔlɔ o de ye tɛ wuli ka turu nin tɛ o i bɛ wuli ka turu i tɛ wuli ka turu ni o i bɛ wuli ka turu i yɛrɛ de ye i bɛ wuli ka turu parce que diɲɛ ye nata de ye diɲɛ ye nata de ye e ko k'e ye silamɛ ye e bɛ diɲɛ de lahara de ɲini ne fana ko ten ko ne ye silamɛ ye hali ne ka silamɛya n'o man diya ye ne fana ko n bɛ diɲɛ de ɲini où est le problème e kasikun o la nafiki den i kasikun ne ko n bɛ diɲɛ ɲini e kasikun o la ne de bɛ diɲɛ ɲini n'an sara ni ne banana e tɛna ne furakɛ o ne de b'a dimi ta debi ne kunkolo ka baara kɛ ne banana ne e de b'o dimi ta ne t'o ta o ne t'o ta donc ni e banana ne banana c'est comme lahara n'aw taara lahara e ye baara min kɛ yan nɔ i bɛ taa don ne fana ye baara min kɛ n bɛ taa yen nɔ o kɛlɛ bɛ diɲɛ fan jumɛn fɛ fɔ dɔw bɛna hali kutubaw la ka kasi yan kira ko taa yoyi nin tɛ kafiriya da yan i kasikun ala ko k'i ka silamɛya kɛ ala ye min fɔ sɔn o ma dɔrɔn o kɛ dɔrɔn ni e y'o kɛ ni ne m'o kɛ où est ton problème e kasikun ni subagaya wɛrɛ t'a ko la o kasi taara min ni subagaya wɛrɛ t'o la i m'a faamuya an bɛ b'o la an balimakɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn walayi maa o maa y'i ka faso kanu ala tɛ se k'i labila o ala t'e labila fo ka diɲɛ wuli maa o maa y'a ka jamana kanu i y'i ka jamana kɔnɔ ala ka barika don i la n'an bɔra yen ɲana n ka don ivoirɛw na fɔlɔ ɲana n ka taa ivoirɛw na an bɛna nin na fɔlɔ derenya la an bɛna derenya la aw ko ala ka hɛrɛ k'aw ye n'ala tɛ ka hɛrɛ k'aw ye Assimi Malo Toro bɛ duga ni Mali président bɛ taa ye a y'a sababa la ne da fɔ yan
horonte quoi inte horoni billahi mali kera il va faut basa fakala quoi ni fanata ali basa fakala ma quoi ali bla pro ni jamana inta dama ta barata tubala on dirait des gens qui n'ont pas d'éducation il va faut que mo halala du kono il va faut que mo mite worotante il va faut mali kalpare mala mamite halala de quoi o tiede ali nyama de o tiede parce que était halala de e nyama de e bu do ne bu do ne bu fiye ya ka chaw sans pérennité nyama de e bu do ne bu do ni te nyamadi yara biyama lara maruna gele dugumene na norshima corona julu igi panga duna tramga maison blazita o kama ni te nyamadi abeni ala ni kirache sans pérennité nyamadi muyato ale tise ka tawa dugula kita eti tawa dugula kita komina ebo don e fa de tara tunga na Côte d'Ivoire agume ka o senelay ote il fa tara Côte d'Ivoire ka o senela sans péré ote wasra iba o fele ntara benga fi ay e soro fe e sorole furumake foi mage ali shiri furumake ima famia iba ga to ko bari mo wara ko furu ono dongono do gi ba furu aw ko bari dongono do ba furu if iga lamo o lamo chola fabi bla wakati do la kana dongono ga fere ko kale tese oh kale tisi ko parce qui ara kale tisi quoi ale tisi ka na folo do ila quoi faki takini bla adoge fe ni doge bamako ibita doge kita ni doge bamako ibita doge kita e kafiri de alo doge mi dogo la kela mo o sali ni e bangana o jana jala o makea o sale e ma songa dogo dugo o makea kenama di o te jagwe e be dimi muna e dimi ngun parce que o ma dimi dore law ala de ka barika do mali soro sula parce que technique do bugulo ibe kule ki yere faga o te mo chima o ta fi ma dunata o ta fi ma borata o de digle fle kafiri dina afare ko politicien de la politicien teo inte politique mo yo ki bu baga ko nu mo foito la ne a faw ya ka tani chie de no nu na mali de kama nu nyete foila ibu fanini obini justice ibu banini obini justice o le ka foiti fe o le tila mère o le ka foiti fe o le tellement ngo énervé lo de la jane kana dimi abdu nyangoro dore mandu yere nu ta abdu nyango o be bu mobile go wal ma gani malian nu ma ne ko mali kai nu mena he jabala garata hal ne ko hanu la e danga de agila ko do ante kudu ante banangudu e agila ko fene do dore mandu ye ko abdu nyange kasola bi o dore ne kadu asunga abdu nyange kaso kelenge ka flake ni ma fli maga min kala ma kene fila ali bi abora afle ne kenema atene kenema ta kuma ke asara dore mandu ko ni abdu nyange dola kasola ni kafiri denkela unde betla kana ndongeli imaye mabu deme o be bla bela hali abdu nyange fle ne o yodo kasola alors que uta ko justice uta tagada asimun ngwa tellement mbu donne mo mundu abu nyangu ni ato agara jefezo ayato no ka faso defa bu mabele ato malila ka faso defa o ma boli ka ba faso la ka ta faso a faso do garere mais aw bolla ka bo malla ka ta faso do ya jamana wala ka faso buruja ka faso ge fem bela jele aw faso ka ke jamana wala foto wabu betla ku siga yalawla aw ni kajatu ni maliki ni bu wafara ni aw saraka den damado aw yo ke no ka ta faso buruja magnifique marob c'est la kogoye mais kana son fio kana mone deviner malien deunye ka toro de sou non c'est pas possible ne malien dendo ka toro de sou applaudi ka tegere fos toro de sou no ngawi kafiri dindi aw te du dala fo ka diewuli na yaw fana badi ne dani ayne wuli awara fo toro de sou kay awara fana yana dro ali haji go toro de sou kay sans pere ni te la harane be la hara quoi ne bara chete faransi be sans pere ki bisa kana fona ene quoi be bi sigi résoudre ga bo blain quoi ma ya faso do ya torosu ka faso kata fara mo fala quoi torosu te badu mo fala o be jate ina fa awere mo fala udi donc a ja sebalite o fona sara jamana ko fe fona sara mali ko fe la sun mali ko la ko nte o be sa mali ko fe di mais mali ko la ten kala ali ko ni mi afana badi menace te fuite ni mi afa bala badi justice ga bola parce que ali be datu ga jamana ga ko sa di étranger quoi antita malla ni mi de angata malla ko justice gi nyombala ka aw ni nen nyonje
Angata Mali la drogue, ou donna Mala, ma fait fort, sans père est au façatique. Au façatique, quoi. Parce que Asimou n'était comment? Oliga Foitala. Chapna ni akasi debu ka chorba tara kasola shugel maya debu tara kasola bul klaru bela ube shiga simu fani ni ko banini ube shiga simu yere ni ga fembeke au be satuma na eno au be satuma tuma au bebe satuma na kilingili abeni kuranete tuma bu desara udakana kuma bela politicien woni teo e mamunu no ne ato ino africaine na publication ko terrorisme ga mali mine ko ino atofle ka bono kale be opinion international wole kuata mali de ka be tubabu wole ka ta mali de ne mo wala ima africain au ka firi de sudan tirano au ino africain au seraya au ato fanga wole au jiama wole kuata sudan de ben sudan ma nyon fra sudan ne mo ba flani ko surtout mo ba saba au sara klikele hala ma klikele reso ma kele na ka groupe be fra ma ba saba ni dona ya be fra même pas 24 heures ya be fra aw communiquer du ngula aw sorci du même blagata sudan ka feri de nu ko mali na aw gila ko mali be ga jugu sago mali be ga chukuna foka jie wuli mali tekete no be maw ma kunula obi kunula ko kala ali qur'an la mali tego o chukula abo fem fa gila ko mali be ga chukuna mali tekete foka jie wuli a béni Allah ni kirati parce que ne va do tellement on est aille communication semaine temele ou publication mi ke kuma mi ke journal sou ça dit ba ko ou ma kamale na mali tigelen do aw kuma kauna aw mo de famo mali aw mo famo mali to mengui aw be français ba mali mo ko to la koy aw ne lamena no malamu muna njafa ba na sino aw kuma mu ngata sigi français 24 no ni fenga ka sigi a to fla bon wa télé so nyama de no afa ko mali tira mali mena mali bora kabi aw fe ko dare doa da inteo aw da be jamana munu ci o jamana te mali quoi parce que mali jamana histoire de be malla ceba koro de bora mali kolla mali jamana histoire de be da bara de tisiga mali cin kala ali qur'an la kisigi ka foi da bara la kamali en baga sans père no saka mali te Côte d'Ivoire Rwanda te foite Congo te quoi France 24 communication o te quoi ceba koro de bora malla mali raison foite mali raison a bela jele ceba koro histoire yera la ceba koro mun yetu babu kele o bora raison kele la be kono o ga nyama dia publicité ke tubabu ato terroriste o tisaka mali chiwa o tisi o masakati awera bora ga jongo la fa non c'est pas possible les jeunes là ils peuvent pas prendre Bamako c'est pas ils ont pas la capacité de ça aw mo do aw de ba fa wera ka tla ga wera so ka malien de ala malien de mun bariga ba ka malien de kenema de ala malien de mun bariga ba ka malien de mun nagashi no li tla ka to no fe o malien de no o li masi sans pereno libesi o li tisi quoi o malien de a qui be fanga contrôle qui bi jone nya fa ali français te ko amana fa ka so ma do go na kan jone re bo do ne la ne bo do ila quoi ne ta date de no mu wa mu begata an begata malla ni mi abade an begata malla ngata kuma fo ki sigi réseau ça fait ka fota abo mo wora jama ne o te de ni jamana tawula ala mali de dawo mali de an jamana on sono no mali de an jamana ima fama o kafiri diate ma shika jamana te mali de an jamana ni tane ga jamana fe de tife ni yere al ni malen de te mali fe de tife de be ki fe mu na ne la borani sa jamana wara ni mali te mali de ne ga jamana e bi yere dimo la ko way ki muna asimu nu fani ni ngubani ni asimu nu fanu bawo ye mawo nyo parce que o listra ka tobu kele to nya irana o listra ka malobo mali la jie kono e kafiri de taximan bolla ma jugu fato kafiri dengolole e munga jamana ni ngata galota ka da mo la samara songa ni la to ma bariga bani ma kunango dora bo abe kuma do fo tegeli ha kan tira en fere kan dunata en fere isa siga gelene maliko banade au kafiri de no obsega munga e amara bati ma ba jamana juwala obe kafiri di ne dani kuti mala amabuyi ko ala te jito non la ni kuma tiende ameda ko rivari jamana ka nan dona ko rivari ama ma jumenta ko rivari jamana ka no libanais wi an yɛrɛ balimaw anan jeliw anan teriw anan sindiw an furu ɲɔgɔn anan kanu ɲɔgɔn n'o ye libanɛw ye an sannikɛ ɲɔgɔn anan baarakɛ ɲɔgɔn an somɔgɔw n'o ye libanɛw ye an bɛ libanɛw fo k'u waliɲuman dɔn maa ye barika don maa ko diɲɛ libanɛ bɛɛ mɛ maa ye barika don Côte d'Ivoire libanɛw la ala ka barika don Côte d'Ivoire libanɛw la maa ma barika don Côte d'Ivoire libanɛw la ala ka barika don Côte d'Ivoire libanɛw la
ma ye sedu ma Côte d'Ivoire kono ala ka se yɛrɛ b'a bolo yɛrɛ se b'a bolo ni mɔgɔ ci économie ma ka ba se bi bolo quoi ya rabbi ama ma ye Côte d'Ivoire Liban sangorota ala ka sangorota mama sangorota ala ka sangorota awo jabe fo malien ma a fo malien ma Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ ki étranger ti se ka ta communication tigɛ hali ni wololay a bɛ fɔ Burkina bɛɛ ma ki étranger ti se ka ta communication tigɛ hali ni wololay ja tɛ fɔ Libanais ma a tɛ fɔ Libanais ma ko wa ko cɛ étranger sinon a bɛ t'i datugu quoi ala ka barika don Libanais la ala ka sini kɛnɛ di Libanais ma ala ka barika don Libanais la a Libanais o ko ka di ne a bɛ ni ala cɛ ala ka barika don jamana ni aw ta de ka sugo ka dugu jɛ Côte d'Ivoire maa si ta tɛ a bɛ ni kuranɛ cɛ maa ta tɛ Côte d'Ivoire histoire jamana kelen pe bɛ Afrique de l'Ouest la histoire t'a la n kalila ali kuranɛ la a histoire Côte d'Ivoire histoire bɛ daminɛ o foyi bonya dɔrɔn la ale ye Ghana ye sinon histoire t'a la pe min sa histoire o ye Côte d'Ivoire de n kalila ali kuranɛ la bɛɛ de nana jagokɛ yɔrɔ de kun don anw b'a fɔ ma ko worodugu n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'u ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ u kun t'u yɛrɛ bisimila worodugu yen nɔ Burkina mɔgɔkɔrɔbaw n'u ye tubabu kɛlɛ ka kɛlɛ kɛ u kun t'u yɛrɛ bisimila yen ani Ghanéens ni fɛn ninnu an bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen minnu bɛ dɔlɔ min olu bɛ dɔlɔ min k'u to la ka feerekɛ yɔrɔw la u bɛ feerew ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn bolo tubabuw nan'u sɔrɔ yen nɔ fɛnɛ tubabuw nan'u sɔrɔ o yɔrɔ in de la yen u y'a ye wɔrɔnin man bon tubabuw nan'u sɔrɔ yen ka tila ka yen fɛnɛ occuper o b'a sɔrɔ u b'a fɔ rasi dɔ bɛ yen u b'a fɔ ale arasi ma tubabuw ka kɛlɛ laban n'o kɛra Samori Touré u b'a fɔ minnu ma ko kɔyakaw olu tun bɛ yen kosɛbɛ olu y'a sigibaga fɔlɔfɔlɔw ye parce que an ka mɔgɔ ninnu kɔyakaw minnu taara feere la ani minnu taara cɛkɔrɔba minnu bɛ yen n'u taara n'u bɛ t'u ka gɛrɛw sigi yen nɔ ni kɔyakaw tun ka ca o la ani maliyɛnw ni burukinabew olu kɛra sigibaga fɔlɔw ye an bɛ taa an bɛ na mɛ maa si ta tɛ tubabuw kɛlen wɔrɔ ta sisan ka wɔrɔ occupé comme tubabu ka mara b'an kan dɔ bɛ Burkina kan dɔ bɛ nin bɛɛ kan u ye wɔrɔ dɔ tigɛ n'o ye Bouaké ye o ye Mali ni Burkina territoire ba ye u y'o tigɛ k'o fara o kun o ye Bouaké ye o bɛɛ ye Mali ni Burkina ta ye Libanɛw kalila ali kuranɛ la aw b'aw ka sira de kan aw ka règle mɔgɔ ta tɛ dɛ san pɛrɛn ni mɔgɔ ta don mɔgɔ b'a kɔnɔ san pɛrɛn n'a bɛɛ ma bɔ yɔrɔ dɔ de la ka se a bɛɛ ni kuranɛ cɛ i b'a n'a ko tigi ka mɔkɛ sɔrɔla ye n'a ka mɔkɛ sɔrɔla ye san pɛrɛn i bɛ taa sɔrɔ a mɔkɛ fan kalila ali kuranɛ la a bɔra jamana dɔ la ka na jamana histoire bɛɛ lajɛlen o jamana histoire o ye fɛngɛ de o foyi bonya o ye Ghana ye n ko Libanɛw b'o dogo kulo la sisan o foyi bonya o ye Ghana ye aw Libanɛw o droit b'aw hali droit e ma ye Macron u ye Macron kɛra a tɔgɔ fila ka bɔ kɔnɔ mun yɛrɛ ambassadeur ye maa ye kɛlɛ k'o la mais tellement que histoire b'anw ka jamana la e k'a fɔ dɔ ye ko wa ko non k'a ka taa Macron walima français dɔ ta ka na kɛ ambassadeur ye Mali la kɛ o tɛ sɔn Mali kɔnɔ Mali n'a ka ko bɛɛ o tɛ sɔn mais Macron o kɛra ambassadeur ye jamana dɔ kan Côte d'Ivoire ka taa Côte d'Ivoire représenter o tɛ la Libanɛw ye dangaden de ye aw wolola yen de aw mɔna ye aw ka fɛn bɛɛ bɛ yen wa aw ye Ivoirien de ye ka su ka dugu jɛ minnu b'a fɔ ma k'aw tɛ Ivoirien san pɛrɛ o bɛɛ bɔra jamana ni ma bɔ Côte d'Ivoire o bɔra Libéria walima o bɔra Mali la walima o bɔra fan wɛrɛ si tɛ mɔgɔ ta tɛ dɛ maa si ta tɛ bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen hali président filan kunna ale bɔra Burkina de ale ye Burkina bɛ yen awɔ ale ye Burkina bɛ yen ale bɔra Burkina de an k'u lamɛn an k'u lamɛn voilà Libanɛw an k'u lamɛn an b'a daminɛ jɔn fɔlɔ u yɛrɛ ka président kɛ n'o ye Kami Magoso ye Kami Magoso yɛrɛ tɛ yan Je suis candidat en 2029 et la loi me le permet et je suis citoyen ivoirien et j'interdis quiconque me traite d'étranger et de Libanais. Je vais le poursuivre. Voilà. Comment nous fait ni mieux de orale traité il n'a pas Libanais. Quand les candidats 2029 Tcheto Bali Musoto Bali a béni Allah ni Kirache. Ambetami
amo worola u yɛrɛ dama u yɛrɛ dama minnu yɛrɛ b'u yɛrɛ wele ko ivoirien dɛ awɔ minnu yɛrɛ b'u yɛrɛ wele u yɛrɛ dama minnu b'a ka Libanais défendre lamɛn. Les Libanais créent les emplois. Et nos frères ils lancent des sorts pour travailler pour les Libanais. C'est trop fort. C'est qu'ils sont comme les dieux ici. Quoi? Dieu, vous ne pouvez pas. Aucun pouvoir, aucun président ne peut les chasser. Ils peuvent faire cette mandat juste pour venir au pouvoir. Mais quand ils viennent, les Mali sont avec eux. Il faut tourner l'économie. Et je suis fier même pour travailler des Libanais. J'ai travaillé maintenant par exemple pour les Libanais. Moi, je dis la vérité. Je préfère dire la vérité le matin pour être à l'aise le soir. Je travaille pour les Libanais. Maintenant, si vous êtes fâchés, vous tous les Libanais, démissionnez des sociétés libanaises. Je vous mets au défi. C'est vous dites que... Allah ka barika do Libanais la laïla. On l'état ou entreprise ou worola eno ou mena eno wa femme be. On l'état ou femme be wa ni histoire bena gila jigi jamana do la. Wa fa jamana ma ko Uganda. Wa fa jamana ma Uganda. Uganda ça c'est un pays riche. Amara mo mi yo dominant parce que ni ay mo ba aux États-Unis. Je vous ga pouvoir be kosobe. Parce que je vous société chaman de boulot. Président Mounbe, société chaman boulot, nous va société travailler la jamana, nous va société wuli ga boy jamana bita fight la. Jamana bita fight la, ni jamana travailler la, jamana on do me wuli président no fait. Donc les gars président ou tissé ko gen aboy. Uganda Indien de kuye Uganda mine Uganda économie be kuye Indien wi Côte d'Ivoire fleur la hala mine Uganda kumetini Uganda Indien be wololay ou fa wololay oli yere wololay nan folo bu fe dien fembe bu fe ou yo Uganda secteur be mine territoire ça de Sénégal ro be utay Sénégal ro mu bulate Uganda bulu izin ba utay jamana na do plaignez Uganda président be non anana fembe mine ka fembe mine Indien na ka chama hali mun golo la ka chama do avion na ka tanu yi ends kaso ute endi do golo la Uganda di ute endi do mais debu nyembo Uganda kola ka Uganda tubabu ka Uganda ka jigi ka économie jigi ka la fu quoi mais Indien do pisane do wa fembe do wa jien ça lui fembe mine quoi mais ça Ali bi Indien ou Ali bi bon là maintenant Côte d'Ivoire fait kono Libanais nous de pisane do parce que économiquement Côte d'Ivoire économie boulot à 10% walma 8% boulot au présenter au pouvoir tina il a jamana 8% économie mami bolo qui se chercher au blata kenama jamais surtout Afrique ici quoi surtout wolo la indi wamba do dona nataula au 40 dollars ou 40%, do 15%. Au Liban au présentina Côte d'Ivoire sans permis Liban au mi iba tauga dabadale la. Côte d'Ivoire bien jamana mi Côte d'Ivoire ni jamana tekeli. Am fait no go patriotique jamana kanu patriotique ka kelega ka kashiga jamana no fait. O ti Côte d'Ivoire parce que Côte d'Ivoire il y a kelega chocho o politique keledi mais ka fonyer men dizida ina fo malé o ma ga chogomina Uganda ya ga chogomina ina fo Burkina ba ga chogomina Guinée Bissau ga chogomina o te Côte d'Ivoire parce que Côte d'Ivoire igara chogoyi ni dari dawla mo bi buna mais ali gara milliardaire itere ni a fadro sampere ni kuma na ka tema wal mani dans wa go non ke bora no wa gete vore ke bora ki yere ba do ki fa ifa nana walma imo ke nana o mi mo fe ma no fana nyona ke ne re ma fa ke te vore ne fana nyona ke ne ma ndisi go shin ngai vore donc le ni a nyona ke o bena re bo fo nyona quoi ça comme mo tate quoi ni pouvoir bila be fanga soro indi e bi se kata Côte d'Ivoire ni pouvoir bila fanga bila nan folo bibolo ina fo Liban fle chomna be ko ni ma kalama ka fo ma kulo be barke ire ba don ka fo les années qui viennent $100 peut-être 100 mois qu'on fait 100 mois qu'on fait que ça soit 100 bis on fait 100 perin Liban ou Côte d'Ivoire ta ou jagoyani parce que économiquement ou Côte d'Ivoire économie ou ko la jamana économie ta abi bolo au fin be di bolo surtout jamana werte ni mamunu ko le barake fo Côte d'Ivoire en plus des radios au Liban on manque jawgacha
Ugacha. Libanais wacha. Oubemi. Libanais Julibi. Libanais me babishegi. Libanais babishegi nebe Côte d'Ivoire. Oubita ba nous ma babishegi ma babishegi au nebe Côte d'Ivoire. N'enfolo boubou. Fembe boubou. Ou demandez de Occidental fait fene. Allez ma ekosanna. Ouye Liban wara mun bonu bondro umna Côte d'Ivoire parce que Côte d'Ivoire ou territoire. Côte d'Ivoire ani Gabon. Mais Côte d'Ivoire Afrique ire kono ou be lezim na Côte d'Ivoire anu se ga minga Côte d'Ivoire ou sa ga Afrique territoire wala sanfé. Ou be femina no ou sa ga Afrique territoire sanfé. Ja abe fo malien ou dema. Hein? A fo malien ou dema malien. Ne me voir au divina. Ah! C'est à cause de beaucoup de Libanais que les gens ont du travail. Les usines que tu vois ici, c'est les Libanais. Restaurants, Libanais. Tout ce que tu vas voir qui donne là, c'est Libanais. C'est vous qui allez mourir. C'est vous qui allez mourir. Bon, on va chasser. Chassez-moi. Moi, je vois l'homme qui a les chasser. Viens, mon bébé. Mon bébé, chassez-moi. Les gars ici dans notre pays là. Voilà. Ni flaga folie kana obessa à cause des Libanais restaurant bay Libanais obda baram nga be kan faw diga isinina mais ni wolo la Côte d'Ivoire de mais malien demi wolo la Côte d'Ivoire ni ñona foge ayine réseau era teo Côte d'Ivoire police ndo bita occuper la folo wal ma Burkina be ima esa ala ka barika do Libanais la Libanais mo ne bo dew Côte d'Ivoire tigou jamana tigou Libanais au monebo dew ça dit Côte d'Ivoire era tigé Libanais de ba ma wolo be fo awo de ba ma bangue de ba fitina munu tara woro julia la Côte d'Ivoire munu tara woro julia la kata woro tagananga kata woro ferege oli be na ko no ko Libanais intouchable ko ma tege la ko le jamana tigou ala ka barika do la ala ka shini kene dawma ala ka jamana ndo aw garsegela parce que aw ma ko be warde la kele mandawi nan folo be soro wor na dara bana ni min bɛ sa o ka sa ala ka Côte d'Ivoire do aw garisɛgɛ la wallahi ay Libanais candidat dɔ labɔ an ka campagne ka ye awɔ tellement o ka kɛ aw ye mairie minɛ fɔlɔ n'aw ye mairie minɛ aw kana girin ka taa présidentielle nɔfɛ dɛ aw bɛ taa commune de la mairie wa n'i ye nafolo bɔ i bɛ élection sɔrɔ nafolo b'aw bolo aw bɛ mairie minɛ n'a y'o mairie minɛ san damadɔ kɔfɛ aw bɛ taa député ya minɛ